Mali Danbe 223 ne tɔgɔ Sirima Bagayogo an ka association dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko association waliɲumankɛ n'a tubabukanama ye association bonne volonté ne y'o ɲɛmɔgɔ ye ne y'o président ye association in ye jeune diplômé de ye minnu ye kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ o kɔnɔna na yanni baaraw ka sɔrɔ yanni an k'an sigi ten an k'an sen don an ka dugu baara la o hakilinaw de kama an ye association sigi sen kan an kana kɛ gɛrɛnnaten la parce que bamanankan tɛ wa ko n'i ye du dɛmɛ i ye sigida dɛmɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ ka dugu de dɛmɛ parce que nin bɛɛ bɛ dugu de kɔnɔna na komi an sigilen bɛ Segu de an ka association baara fanba a bɛ Segu région kɔnɔna na association sigira u ye danna da ne kan ka ne kɛ association nin ɲɛmɔgɔ ye o kɔnɔna na an ye baara damadɔ kɛ baara caman bɛ yen minnu b'an kɔnɔ ka kɛ mɛ an fanga sera ka dɔɔnin kɛ olu dɔ ye jumɛn ye an ye yirituru kɛ an ye yirituru kɛ Segu yɔrɔ damadɔ la walasa ka se ka ja kɛlɛ o kɔnɔna na an ye formation dɔw sɔrɔ ani an yɛrɛ ni association wɛrɛw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka se ka baara dɔw fɛnɛ kɛ Segu kɔnɔna na o dɔw ye contrôle citoyen ka formation ɲini k'a kɛ cadre la cadre min n'an b'a fɔ a ma ko droit et devoir i ka jo ani ka kɛta i ka se ka o dɔn i ka se k'o fɛnɛ baaraw kɛ o kɔnɔna de la an ye avec d'autres associations ani association wɛrɛw an ye plaidoyer kɛ plaidoyer ye laɲini ye ka se ɲɛmɔgɔw ma parce que an nana jateminɛ Segu samiya bɛ se ka se fo camancɛ la ka sɔrɔ fonsew kɔnɔ ma bɔ a dɔw la yɛrɛ fonsew kɔnɔ bɛ bɔ samiya yɛrɛ ban waati an nana sɔrɔ o taabolo in tɛ taabolo ɲuman ye an ko bɔn mun don an ka wuli an ka se maire ma vraiment an ka ɲɛfɔli kɛ a ye an ka laɲini k'a fɛ u ka se ka fonse ninnu kɔnɔ bɔ yanni samiya yɛrɛ ka daminɛ de b'a fɔ ko sanji fɔlɔ bɛ binni daminɛ u ka fonsew kɔnɔ bɔ n'o kɛra ji tali bɛ nɔgɔya dɔ bɛ bɔ ɲama fɛnɛ na après ji fɛnɛ tɛ se ka kale yɔrɔ caman na ji tɛna tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ yɔrɔ dɔ fɛnɛ na an y'o laɲini kɛ an ko fɛnɛ ko an ka fonse dɔw bɛ fɛnɛ ye fonse dɔw bɛ yen nɔ fonse kɔrɔw don a fonse dɔw bɛ fo an k'u kɔnɔ bɔ an yɛrɛ bɛ mairie dɛmɛ a baara la mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ an ye association minnu ye i n'a fɔ jeune association bénévole de don fɛn dɔ bɛ yen bɛɛ n'i ka capacité bɛɛ n'i danyɔrɔ don baara kɔnɔna na ni baara fanga ka bon a b'a ɲɛsin sigida ɲɛmɔgɔ de ma walasa u ka se ka baara in ta ni fanga ye o kɔnɔna na nana jateminɛ Segu RN6 n'a fɔ Segu goudron kɔrɔ in o dagolo n'i y'o jateminɛ fo o fonse bɔgɔ de kɛlen bɛ ka fonse in fa o fonse bɛ depuis indépendance waatiw la o dun ye Segu donyɔrɔ de ye an ni dunanbaw bɛ don Segu u bɛ don yɔrɔ de fɛ an ko bɔn n ko yɔrɔ tɛ se ka to ten c'est vrai sisan ɲɛmɔgɔw an t'a fɔ n ko olu nɔ don mais baara in yɔrɔ in datugulen don a bɛ waati jan bɔ den dɔw yɛrɛ bɛ yen bi u t'a dɔn ka ko yɔrɔ in ye fonse ye tellement que yɔrɔ dɔ bɛ yen bɔgɔ y'a datugu pewu an ye laɲini kɛ n ko yɔrɔ in kɔnɔ ka bɔ ka yɔrɔ in dilan ka ɲɛ walasa a bɛ se ka to gidɔrɔn yɛrɛ tiɲɛni ani yɔrɔ ɲɛda ɲɛni o bɛ se ka ɲɛ cogo min na parce que ni ale yɔrɔ kɔnɔ bɔra ale yɔrɔ fonse bɛ taa fo ba la bon a b'a to ji tɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman fɛnɛ na an y'o laɲini kɛ o kɔnɔna fɛnɛ na ani ONG dɔ ye baara kɛ olu baara o ye ONG Enda Mali b'o la u ye formation k'an kunna droit et devoir la ani la participation aux sessions et aussi la participation à l'élaboration des PDSEC o ye san 5 baara de ye ni maire nana maire b'a ale waleya san 5 baara de don walasa ka se ka quartier o quartier sigida o sigida conseil de cercle fɛnɛ bɛ a kɛ commune o commune bɛɛ bɛ na n'i ka laɲini de ye ka don san 5 baara in kɔnɔna na walasa u bɛ se k'o kɛ baarakɛ misali ye u bɛ se ka baara kɛ o y'u bolo baarakɛ misali ye
walasa u bɛ se ka san baaraw ta san o san u bɛ dɔɔni ta a la u bɛ se ka mun kɛ u ka budget la u fanga la u b'o kɛ walima fɛn minnu bɛ yen n'olu ye urgence ye n'olu ye priorité ye u b'o ta u b'olu kɛ o ye PRESEC baara ye bon session filɛ nin ye duguden bɛɛ kan ka session participer parce que n'i ye mairie ni conseil cercle ta session kɔnɔna na u bɛ dugu kuma de fɔ u bɛ quartier kuma de fɔ u bɛ commune kuma de fɔ ka d'a kan session ninnu na wari minnu kan ka don baara minnu da fɛ ani wari minnu donna a da fɛ o kunnafoniw de bɛ di population walima dugudenw c'est vrai n'i taara session kɛnɛ kan kuma t'i bolo i ti décision ta i ti voter mais i bɛ se ka note ta i bɛ se ka renseignement ta i bɔ ko caman fana kalama ni ko minnu bɛ k'a kɛcogo man ɲɛ walima e b'a fɛ a ka di kɛcogo dɔ la a bɛ se ka laɲini kɛ session kɔfɛ o ye session participer nafa ye ɔ n y'a f'i ye cogo min na kɔnɔna na an ye activité wɛrɛw kɛ o ye jumɛn ye an ni ONG FEDE baara kɛ n'o ye ONG Femme et Développement ye an n'o ye baara kɛ cadre dɔ kɔnɔna na an ye sensibilisation kɛ Segu commune ni Pelengana commune kɔnɔna na ka se ka coronavirus kɛ coronavirus ye bana min bɛ yen n'a nana ka na diɲɛ baara fanba caman jɔ ni yɔrɔ dugu caman bɛ yen jamana caman bɛ yen nɔ caman ye confinement kɛ confinement tɛ dɔ wɛrɛ ye u ye caman dugu kɛ mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ taa baarakɛyɔrɔ la walasa ka se ka bana in kɛlɛ o waatiw bɛɛ kɛra coronavirus kɔnɔna na bon an ko an fana an tɛ sigi ten an fana bɛ yaala muso tɔnw denmisɛnnin tɔnw ani suguw la ani jamajɛyɔrɔ la ka taa coronavirus ɲɛf'u ɲɛna walasa u ka se ka kasini don u ka matarafa walasa u ka se ka tɛgɛ ko u ka matarafa u ka gel ni safinɛ u ka utiliser walasa dɔ ka se ka bɔ coronavirus bana na parce que bamananw ka kuma don ko bana kunbɛ a ka fisa bana furakɛ ɔ kɔnɔna na ni an sera ka an ye fana jamana de coronavirus bɛ ka baara min da tubabuw kan nansara jamana kan ala k'an kisi an bɛ ala tanu n'o ɲɔgɔnna ko k'a bɛ kɛ yan nɔ a cɛ man ɲi olu minnu ka dɔgɔtɔrɔya médecine développélen don ɔ an ko bɔn an k'an cɛsiri an k'an cɛsiri n'o ye ka a kunbɛn n'o ye tɛgɛko ye n'o ye kasini don ye an y'o baaraw kɛ Segu kɔnɔna na o ye an ka baara belebele damadɔ ye an sera ka minnu kɛ